Manisu. Ma une là. Inisu Jarabi. Ma, ne ka noti ou fleur. Ouf. Atone ka fleur. Wow. Ini bara ne denke. Itema. Iye ne kun la wuli. Bara nyena kusebe. Mikael Edo. Ika notu be mi. Oh ma. Yala ita ufana kanywa. Mikael, ibe na mfaga. Iye ike ezameji. Ala. Mikael, mude bela sa. Ma ne ma do de, ne ma do. Taika Shibona. Allah. Inisu Jarabi. Inisu Jarabi. Ika kene wa? Awone ka kene. Munde niye? Demsen ka na tudo. Atone ka laje. Ari ka na tu nyena. Oh, netu ya don. Afle Henri aklika diko sebe. Ina fo afache. Nga. Mikael Koni ye aka exameji. Ne ma tonde Mikael la. Ani ay ni den hakli tan nyogo dinema. Ale le kanga kenya jirala ya jogo chefe. Nga makode. Ne amirila. Ima kan ka juguya makateme. Ala ye be dana chogo ye. Daw be famiyali ke jona. Daw takasuma. Ne amirila anga kan ka jija. Ka jon jija. Mikael. Ibe tlon lawa. Mikael. Mikael. Awa baba. Nayan 600. Baba une là. Fendo bi jeni zone kono wa. Oh baba. Ite Dominique ka fawa. Awa baba me Dominique. Ite la fiela zone kono wa. Baba fo teneche. Ija nye fe baby bolo wa. Aiwa munde be niye. Munde niye. Ite se ka nyejira la tay do che kan wa. Fagu ba to danga to. Ibe ne malo tuma be. Aglin tanfle. Taka bone nya fe. Taka boy. Mati ka fe nyuma sima kono ife. Fagu ba to danga to. Mune binga che ko te chukula wa. Foite. Inye filma dire. Yala ka kene wa. Hai, otesa. Kun ne fache ne neni ani ni doya ko sebe ka tugu ne nga jama.
a bɛ waati ta ka ne suma ne dɔgɔcɛ ye ale min ka baara ka ɲi. I ɲuman nana mafiyalenw ka tɔn na. Dusukasilenw ka tɔn na. A filɛ ne bangebaa b'o kelen de kɛ ne la ani a bɛ ne dusu tɔɔrɔ kosɛbɛ. O de kosɔn ne donna ni balimasabaw ka tɔn na min tɔgɔ ko Alpha. An ka jɛ la an yɛrɛ de ye kuntigi ye. Maa si tɛ fanga jigin an kan. O de don. O bɛ an kalan ka kɛ cɛ dafalenw ye. An ye jija ka don an jɛ na nka i banna. Ka fara o kan anw de bɛ université ka kow ani a ka sariya latigɛ. An bɛ kalanden tɔw ka kokɛtaw bɛɛ fɔ u ye ani ko u ka nin kɛ. Mafiyali neni o si tɛ yen. Foyi tɛ bɔ a la. Maa si tɛ se k'i dɔgɔya. Kuma kelen na anw de b'an ka fɛta digi mɔgɔ tɔw kan. I y'a faamuya? Nasa na don an ka tɔn na ani i na nafa ye. Ayiwa a ye ne hakili yɛlɛma ne sɔnna sisan. O ɲɛna han. I latigɛli ɲuman kɛ. O ɲɛna. Aw ni sɔgɔma ne denw. Baba ni sɔgɔma. Aw ka kɛnɛ? Awɔ baba. A filɛ e t'ale nin ye. I ni ce baba. E ka kan n'a ye. E kɔni don min na i mana baara ɲuman kɛ ekɔliso la i na i t'a sɔrɔ fagoba tɔ nin filɛ ten. Balimaw, an lajɛlen filɛ bidon su fɛ ka maakɔrɔ dɔ yira a la an balima kura. San n'o cɛ, a ka kan ka kɛwale dɔ dafa. Mikael, gɛrɛ yan. An ka tɔn na sariyaw bɛ yen. I kan kan k'o bɛɛ labato. Ni m'o bɛɛ labato i bɛ sɛbɛ bugɔ. I y'a mɛn wa? Ni livre ye ka baarakɛminɛ ye i ka kan ka bila i kun tuma bɛɛ. Kini bolo lawuli ani segin ni kumaw kan. Ne ye Mikael Kona. Ne Mikael Kona. Ne bɛ n kali ko ne tɛna dala cɛ an ka balimaya tɔn na. Ne bɛ n kali ko ne tɛna dala cɛ an ka balimaya tɔn na. Ne bɛ layidu ta ko ne na ni jɛ ka sariyaw bɛɛ dafa a n'a sagonako. Ne bɛ layidu ta ko ne na ni jɛ ka sariyaw bɛɛ dafa a n'a sagonako. Ne ye Mikael Kona. Ne bɛ n kali ko ne n'an ka balimaya jɛn ka gudenw bɛɛ mara. Ne bɛ n kali ko ne n'an ka balimaya tɔn gudenw bɛɛ mara. Ni taamasiyɛn fɛ i bɛna i balimaw tɔw farafasi k'o dɔn. Maa min mana kɛ ten i fana b'a jaabi ten. Yala ne bɛ se ka ni bara kelen sɔrɔ wa? Ayiwa basi tɛ o la. 2000 de bɛ ne bolo. 2000 ne ma kɔnɔ dɔɔni.
Aketo. Oh, balmakɛ, warimisɛn tɛ ne bolo. Ayiwa. Warimisɛn tɛ ne bolo. Ne b'a ta sara, ne fana ye kelen ta. Ayiwa, i ni ce balimamuso. Aketo. Awɔ. Yala ne bɛ se k'i ɲininka fɛn dɔ la wa? Awɔ, i ka ɲininkali kɛ basi t'o la. Munna e donna nin tɔn nin na? Ayiwa, nin ko lankale ka jan dɛ. Munna bɛ nin ɲininkali kɛ? Nin ko bɛ ne hakili ɲagami. Ka tugu n'i bɔlen don gba ɲuman dɔ den fɛ. E ni tɔw tɛ kelen ye. Munna e donna nin tɔn na? Ne bɛ Maxime dɔn, an ye sigiɲɔgɔn ye kinda kelen na. A filɛ, ne fa ye pasteur ye, ne b'a fɛ ka na n'a ye église la. Ayiwa, fɛn caman bɛ ne bolo ka kɛ, an bɛ se ka nin ko tɔ laban lo wɛrɛ. Ayiwa, awɔ, k'an bɛn sen wɛrɛ. Awɔ, k'an bɛn. Abedi. Ayiwa, ko ka ɲi ne filɛ nin ye. I tun bɛ mini. A ye wagati jan b'a min ɲini na. Ne tun bɛ yen, ne yɔrɔ tun ma jan. Gɛrɛ yan. Gɛrɛ ala kɛ. Gɛrɛ ala. Jumadon su fɛ, i bɛna taa suyɛni kɛ an sigi ɲɔgɔn fɛ. O bɛna kɛ i ka kɔlibɔli fɔlɔ ye. N'i ye se sɔrɔ, an bɛna sɔn i ma. Ani i bɛna yɛlɛma ne ka so ka ko yɛlɛma. I y'a mɛn yan? A bila i ka miiriya la ko a kɛra ka ban. O ɲɛna. An ka taa. Nebla. Sigi yɔrɔ kelen na. Nebla. Yɛlɛ mara. Téléphone ta ye polisi wele sisan. Teliya. Kɔnɔ bɛ ne dimi. Allo, Sabari. O bɛnna kan, an ye sɔn kelen minɛ o cɛ ma. A ye sabali, a ye n'an ka so. An ka so bɛ Cocody lycée la Tulipe fanfɛyɔrɔ la. I bɛ se so fɔlɔ min ma, numanbolo fan fɛ. I ni ce. E jɔn ye? A ye sabali, yafa ne ma. A kana taa ne polisiso la, sinon ne fakɛ bɛna ne faga. I tun ka kan min fɔlɔ. Ala, n ka mun de kɛ n tɛ. Michael. Ala, ne ye mun de kɛ ten. I b'a dɔn wa? Baba. Ne ka ekɔliso teri don. Yafa ne ma, Aline. Ne tun ma dɔn k'aw ka so de bɛ. Ala, ne ye mun de kɛ ten. So de kɛra teri ye ekɔliso la sisan wa? San n'o cɛ an na taa n'a ye polisiso la ani an n'a miiri. Ala, ne ye mun de kɛ ten. Ne bɛ miiri ten pasi dama fɛ dama ka fɔli kɛ. A y'a mɛn wa? A faamuna. Michael,
Muna, i sɔnna ka nin ko kɛ. Muna, ayi, i t'o ma Sifa ɲɔgɔn ye. Ne donna ni jɛn na ani ne kalela. Ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ne tun ka kan ka sonyani kɛ a ka so kɔnɔ bi. I m'a ye, ne tun y'a fɔ i ye ko teri ɲumanw tɛ, ko tun bɛna gɛlɛya lase i ma. A filɛ bi min sera i ma ten. Ne a miiriya la nafa si tun tɛ ne ka ɲɛnamaya la tugun. Ne fakɛ tun bɛ ne kɔniya waati bɛɛ. Ani a bɛ waati caman ta ka ne siga ni ne dɔgɔcɛ ye tuma bɛɛ. Ale ka l'école noto ka ɲi kosɛbɛ. A mako tɛ ne ka miiriya la. Yala i bɛ se ka nin faamu wa, Aline? Ne ye i faamu. Ne bɛna ɲɛfɔ ne facɛ ye ka filɛ an bɛna bɔda sɔrɔ. Aline, i bɛ mun de kɛra ni bigɛnkɛla ye? Baba, sabali, a labila. Gbɛlɛya b'a ni a facɛ cɛ, o de y'a to a donna nin tɔn jugu la. Nin tɔn mɔgɔw de y'a wajibiya ka sonyani kɛ walasa a ka kɛ o ɲɔgɔn ye. Baba, sabari. Mun de b'a jira k'a bɛ tiɲɛ de fɔra? Ne bɛna miiri fɔlɔ. Aw kana mɛn kojugu. Yala ne ka kan k'a wele wa? Ne denmuso bɛ tiɲɛ de fɔra wa? Yala jo b'a fɛ wa? Allo. Allo balimakɛ? Ne tɔgɔ ko Eli, ne ye pasteur ye. Ne b'a dɔn. Ne bɛ i ladɔnniya ko ne ye denkɛ minɛ soɲali la ne ka so kɔnɔ. Ani an bɛ polisiso la ten. A filɛ, a bɛ e de ba. I bɛna ta yan, walama ne b'a to polisiw bolo yan. Ayiwa, ne y'a mɛn. Ayiwa. Ne tun y'a dɔn. Nin cɛnin tun bɛna gɛlɛya lase an ma. Jarabi mun de bɛ yen? Mikael bɛ kaso la. A ye suɲali kɛ pasteur cɛ dɔ ka so. Ala! Ne den bɛna bila kaso la. Jarabi fɛn dɔ kɛ. Kana sɔn o ka kɛ. Ala, ne ye mun de kɛ i la? Commissaire cɛ. Naamu. Ne b'a fɛ i ka nin kamalen Mikael bila. Ne baro kɛ ne denmuso ye o min ye a teri dɔ ye. A ko a nɔ tɛ. Kun dɔ de y'a bila nin na. Ne b'a fɛ n'a ye bɛn ma i k'a bila sisan. Aw ka jɔ ne ka sɛbɛn lajɛ sa. Ko suɲali, kojugu, dɔrɔgi, ka tiɲɛ fɔ kunnajali ko le. E ye pasteur ye nɔ tɛ, nin maa sugu ka kan kaso de la. Hakɛ to. Ayiwa, taa ɲini ka na n'a ye. Ka tiɲɛ fɔ an ye kojugu caman de mɛn nin kamalen ta ko la. Ayiwa. Tiɲɛna, ne dama tɛmɛna. I ni sɔgɔma commissaire cɛ. I ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma. Nin ye jɔn de ye? Ne hakili la Mikael fakɛ de ye nin cɛ ye. Fakɛ lankolon don wa? Ayi, nin den in tulo de ka gbɛlɛ ka tɛmɛ. N'o tɛ ne bɛ ko bɛɛ kɛra walasa a ka ɲɛ. Ayiwa, ne bɛna e ni pasteur cɛ to baro la. Ayiwa, pasteur cɛ, i ni cɛ kosɛbɛ weleli kosɔn.
aw ye da ne la kuma banna ne da la ani maloyaba de bɛ ne la nin den ka cogo kosɔn nin den fa de b'a la ayi fa tɛ nin den na I kana kuma jugu ɲɔgɔn fɔ I denkɛ ma a y'a ɲɛfɔ ne ye cogo min na aw bɛ a mafiya tuma bɛɛ a dɔgɔkɛ ɲɛfɛ o se tɛ ne ka sira la nka nin tɛ den lamɔ cogo ɲuman ye a filɛ I ka lamɔ cogo y'a bila min na a bɛ se ka ta ka taa n'a ye so ne dara la ko a bɛ se ka yɛlɛma I ni ce pasɛ cɛ a filɛ nin den ko ka di ne ye nka ne b'a fɛ a ye hakili sɔrɔ ka kɛ maa sɛbɛ ye o dɔrɔn don aw ni cɛ ka ladiriw bɛɛ kosɔn ne n'aw bɛɛ bila baara la baasi t'a la nka ne b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye sini ɔwɔ sini waati bɛ ne bolo o bɛnna an bɛ ɲɔgɔn ye mini I ka numéro bɛ ne bolo ne bɛ nin wele ayiwa a bɛ bɛn ayiwa k'an bɛn I ni ce misi ayiwa ne dara la ko I bɛna lamɔ ka ɲɛ sisan ani a bɛna nafa sɔrɔ o la Nga cɛ mun de bɛ yen kabini wagati jan an bɛ wele la an t'i sɔrɔ la mun de bɛ yen ne ɲɛ gbanlen don ne ka examen labɛn na I b'a fɛ ka mun fɔ ko anw sen tɛ examen labɛnni la wa a fɔ an ye mun de bɛ yen dɛ baara ka ca ne fɛ livre kalanta ka ca ne bolo I jɔ sa I b'an taara naloma de ya I b'an filɛla hakili tɔnw de ye wa I tɛ telefɔni ta la I tɛ na lajɛli la tuna ni manamana kuma fɔ la a ɲɛfɔ sisan a teliya hein I y'a mɛn wa ne ko ka taa sisan na ne tɛ ka benganikɛlatɔ na tugun mun de bɛ yen dɛ n bila n ka bloki kan bila n bila sa a bila sa fara la ne bila sigi yan sa I ju sigi yan a bɛ kuma ne fɛ I y'a dɔn ko maa si tɛ se ka don an ka balimaya jɛ na ka bɔ cogo min ka da ye kana ɲinɛ ko I kalila ko I ye layidu ta ayiwa an bɛn'o de ye munna tɛ nin bugɔ yɛrɛ ayi a y'a to baasi t'a la mɔnɛbɔ ye dumuni ye min dun ka di a sumalen awɔ o don a y'a minɛ ten I hakili la k'i kun bɛna hɛrɛ sɔrɔ ten a bugɔ ne dɛmɛ Jocelyn awɔ I ɲuman nana sigi yan I ni ce kosɛbɛ I ka kɛnɛ wa baasi tɛ somɔgɔw don somɔgɔw ka kɛnɛ Michael don Mikael fana ka kɛnɛ Ala ni ce a filɛ ne tun b'a fɛ an ka ɲɔgɔn yɔrɔ ɲuman dɔ la min lafiyalen don min ni polisiso tɛ kelen ye k'a kuma ka tuguni ne bɛ miiri ko ne bɛ se k'i dɛmɛ I ka gwɛlɛya la o ye ne ka passereya baara ye a filɛ gundo walasa ɲagali ka kɛ gba kɔnɔ
kanuya don. Ala y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko ale ye kanuya ye. A ko fana kanuya bɛ muɲuli kɛ. Kanuya bɛ sabali. Kanuya tɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn fili. Ne ɲɛ b'a la ko i dimina kosɛbɛ i denkɛ kɔrɔ kamasɔrɔ a tɛ baara kɛ kosɛbɛ ekɔliso la i ko a dɔgɔkɛ. Ne faamu pas cɛ. Ne bɛ ne seko bɛɛ kɛra. Ne b'a diyaɲɛ fɛn bɛɛ di a ma nka a tɛ foyi ɲɛna ekɔliso la. A tɛ ko den ka ɲɛnafɛn bɛɛ de di a ma Giselin. Den ka ɲɛnafɛn bɛɛ de tɛ di a ma. Nafa bɛ min na kosɛbɛ o ye ko i bɛ a dɔgɔkɛ kanu cogo min na i k'a fana kanu ten o cogo kelen na. Kana jalaki waati bɛɛ. A filɛ ni Ala tun bɛ an jalaki tuma o tuma ni an binna jurumu la. Yala maa dɔ tun bɛna sɔrɔ dugukolo kan wa? Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Ne nimisara ne ye nin ko minnu bɛɛ kɛ ten. I ni ce ladiriw kosɔn. U ye ne hakili dayɛlɛ sisan. Ani ne kow faamu sisan. O ɲɛna kosɛbɛ. Ne nisɔn ka di ka i ko i kow faamu cogo la. Ne ka miiri la ko bɛna nɔgɔya ka taa fɛ. Ne bɛ deli kɛra aw ye. Amina. Amina pasteur. Amen karamɔgɔ. Tony. Tony. Papa ni sɔgɔma. Ala. Jarabi. Mun de y'a sɔrɔ? Mɔgɔ dɔ ɲɛna ma ka tila ka bɔ nin dangadenw bolo. O kun b'a la ka gosi kosɛbɛ. Baba, mɔgɔ jugu de ye nin kɛ. I da je. I ye mun de kɛ k'a dɛmɛ? Michael. Baba. Hakɛto, sabali. Ne tun ka kan ka kanuya jira i la. Ka i faamu ani ka dusu suma i kɔrɔ. Da la ko ne bɛ i kanu fana. Michael. Don.